waati la fo jogudi sisan nga fo jogudi par exemple manju sempara nana Bashir no la mi ni ale kɔni minɛnen no am waati min ko sisan aminɛnen do ɛdɛ mun fɔ n ko a bɛ kaso ni waati na awɔ kaso voilà kaso ka jiri ni minɛnen voilà ko kuma mun ne y'i cɛ ko n fɔ cogo voilà ko mun ne y'i ɲa fɔ cogo voilà d'accord n b'a fɔ i bisimila fɔ i ka kɛnɛ wa n bɛ Ala tanu ko bɛ cogo di ko ka fisa bamananw ko sɔrɔ o sɔrɔ yɔrɔ kun ɲɔgɔn sɔrɔ t'u la o tiɲɛ ko gɛlɛya cogo cogo n'i yɛrɛ sera ka bɔ a la o ɲɔgɔn tɛ a tɛ ka kɛ mun na yɛrɛ kun sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ a gɛlɛya cogo cogo ni ɲuman bɔra la i bɛ Ala barika da Alahu ko se o se se yɛrɛ la ɲɔgɔn tɛ o tiɲɛ o fana kɛra cogo cogo i dusu ko mana kɛ cogo cogo se yɛrɛ la o yɛrɛ de ka ɲi o ka ɲi Alahu maîtrise en soi o ɲɔgɔn tɛ o ka ɲi ko doni o doni yɔrɔ dɔn ɲɔgɔn t'u la o tiɲɛ o fana diɲɛ cogo di e mana ko dɔn cogo cogo ne tɛ yɔrɔ dɔn o ye fu ye o kɔni i ye dɔnni kɛ cogo cogo n'i tɛ i yɛrɛ dɔn o ye fu ye kalo fɔ sa siga t'o la dɛ siga min t'a la siga foyi t'o la fo k'i yɛrɛ dɔn dɔnni bɛ daminɛ n'i yɛrɛ dɔn ne o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka fɛn wɛrɛw dɔn dɔnni bɛ daminɛ n'i yɛrɛ dɔn ye kɔfɛ i bɛ t'o ɲini ka dɔn bamananw se kuma na tɛ cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko ni jurufile bɛnna kɔlɔn kɔnɔ ko fo juru wɛrɛ sinna tɛ bɔ ni jurufile binna kɔlɔn kɔnɔ ko fo juru wɛrɛ sinna tɛ bɔ o ye tiɲɛ a b'a fɛ mun de fɔ n b'a faamu adamadenya la ko mana ye sɔrɔ cogo o cogo fo mɔgɔw de fana ka dɛmɛ don i ma walasa i bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ a ye dɔ fana ko ne ma ko n'i y'a mɛn juru bɛ maa bolo a bolo o b'a sama ko dɔ de tɛ fɛ ka bila o do ni dɔ y'a bila sa sira samali la i b'a kuru k'a fara ɲɔgɔn dɔrɔn ka taa n'a ye n'a ye sama sege kun dɔ in bɛ dɔ de bolo o b'a fɛ mun de fɔ fana la u b'a fɛ k'a fɔ n'i ye ko gɛlɛyalen ka se niveau dɔ la si t'a fɛ k'a bila de sinon ni kelen jɛra o y'a ko bannen ko n'a fɔra i k'a to ten i ma sɔn ko a to Ala kama i ma sɔn ko i b'a to fu kama fu e kɔni ma to fu kama parce que a mɛn o mɛn a na baw ko n'a fɔra i k'a to i ma sɔn karisa a to Ala kama i ko ayi ko n'u y'u to i b'a to fu kama i b'a to fu kama dɛ parce que a mɛn o mɛn i n'a to don dɔw donc a to fɛn dɔ kama o ka fisa i k'a to fu kama Alahu akbar kuma faamu n b'a fɔ i bisimila an bɛ don ɲɔgɔn na bi ye araba février kalo tile 14 san 2024 an bɛ sunkalo makɔnɔ kalo de la dɛ an ta bɛ daminɛ bi aw ta bɛ daminɛ bi tubarikala aw ta ye tile 40 de tubarikala a b'a daminɛ cogo di a b'a kɛ cogo di ka kɛ cogo di k'a daminɛ waati min na ka foli waati jumɛn an ta b'a daminɛ fajiri k'a bɛn fitiri aw ta a bɛ ban waati jumɛn bon an ta bɛ dépend yɛrɛ kɛcogo la puis an ta ni aw ta kɛcogo tɛ kelen a bɛ daga tubarikala an b'a daminɛ le sɔrɔ o ye faso ka fasiri ye a fɛrɛ tɛ fɔlɔ mun de b'a kɔnɔ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumalen don fɛn min kan o de ye ko Mali kura biométrique walima souveraineté numérique o bɛ tali kɛ ko fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ mansimafɛnw kɔni ye min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli min baara kɛra ni a bɛ fɔ o ma ko recensement administratif ni o ye ka jatew kɔni dɔn n y'a fɔ o ma ko wɛrɛ ko dɔnni kɔrɔ minnu kɔni bɛ yen k'olu kɔni bɛna remplacer fɛn kuraw dɔnni kuraw kɔni bɛna bila olu nɔ na o gafew kɔni dira kununko camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni ma ni o ye colonel Asimi Goyita ye baara ninnu kɔni kɛra Mali Jawo ni ale CNT ɲɛmaa kɛra ale fɛnɛ ɲɛna gafe ninnu kɔni dira Ablaye Mayiga kɔni fɛ ni ale kɔni ye mara cɛbɔli di minisiri ye ni gouvernement ka kuma lasela fɛnɛ don Esor Ali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye lakanako ta fanfɛla olu tariku olu bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na ni k'a kɛ gafe ye walasa don n'a nataw la a bɛ se ka lakale o baaraw kɔni fɛnɛ bɛ sen na a bɛ fɔ min ma ko défense nationale notre histoire militaire mérite d'être bien comptée compté et raconté a kɛ gafe ni don n'a nataw la a bɛ se ka lakale mɔgɔw ye hali bi ani Esor bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko Côte d'Ivoire ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka dadumuni fɛn dɔw bɛ yen ko olu kɔni tɛna bɔ ka taa jamana dɔw kɔni na fo kalo 6 ko kɔni ka ɲi ka kɛ sababu kɔni ye an fɛnɛ ma ni ka se k'an ka sɛnɛfɛnw ka olu fana don ba la ni ka olu feere sɔngɔko ɲuman na Esor ale ka laseli don indépendant ka laseli ye jumɛn ye
indépendant kumana fɛn min kan o de ye logements sociaux hukumu kɔnɔna na ko ale kɔni dabɔra ni ka degun kɔni bɔ maliyɛnw kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni se kɔni tu u seba tɛ u ye hukumu kɔnɔna na ko maa dɔw kɔni fɛnɛ bɛ so kofɔlen ninnu kɔnɔ ko u tɛ a wari kɔni sara ko sɔni ko olu kɔni bɛna gɛn ka bɔ so ninnu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni musaka sarabaliya ye indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye waribɔ misɛnninw ye n'a bɛ fɔ o ma ko microfinance UEMOA gun kan san 2023 tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la septembre kalo kɔnɔna na ko juru kɔni donna olu kɔni na k'a bɛ taa sefa wari miliyari 7 ale ni a kunkanfɛn o la indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kiriko ta fanfɛla na san 2024 kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko cour d'assises de Bamako ale baaraw kɔni bɛ sen na maa minnu ye cakɛda min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko société EMTI maa minnu kɔni ye o baara kɛ ko san 15 kaso kɔni o dira u ma indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye ka concurrence cɛjugu kɔni kɛ ni faso kɔni a bɛ fɔ min ma ko concurrence déloyale ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira kɛrɛnkɛrɛnnenya la korema mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko faso kɔni ye min perdu ka kɛɲɛ ni nin wale cɛjugu in kɔni k'a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 12 la indépendant ale ka laseli don ayiwa indépendant bila kɛrɛfɛ l'indicateur de nouveau ka dayɛlɛ indicateur de nouveau ale kumana fɛn min kan kiriko ta fanfɛla kɔni na ko an ka samatasɛgɛw ni u ye aigle du Mali ye ko olu ka supporter kuloma dɔ kɔni an bɛ waati min na i ko sisan ko plainte kɔni donna ale kɔni kama ka kɛɲɛ ni a ka walew dɔ kɔni ye kan tɛmɛnen na Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen indicateur de renouveau hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Sogonikɔ ale commissariat kɔnɔna na ko nin kɔni ye maa 7 bɔnko minnu ni olu kɔni tun bɛ binganni wale ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma ko tɛgɛ kɔni kɛra u la Sogonikɔ ale commissariat mɔgɔw olu fɛ indicateur de renouveau hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kunnafonidi ta fanfɛla kɔni na ko kununko ko arajo kɔni tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ko arajo nacogo Mali la da kɔni donna o la kununko ni ka o fɛsɛfɛsɛ mɔgɔw ye kɛnɛya ko ta fanfɛla na kɛrɛnkɛrɛnnenya la palu ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ni o yɛrɛ bamanankan na ni sumaya don ko farafinna gun ka denmisɛnnin kɔni 10 bɔyɔnko k'olu de kɔni vaccinera ka kɛɲɛ ni nin bana kofɔli a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na indicateur de renouveau hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Bafulabe ale ni Mayinakaw olu fɛ yen nɔ min ye da dumuni sɔngɔ kɔni ko o kɔni bɛ ka yɛlɛ an bɛ wagati min na i ko sisan Bafulabe ale ni Mayinakaw olu fɛ yen indicateur de renouveau ale ka laseli don ayiwa Nouvelle Horizon ye mun fɔ Nouvelle Horizon ale kumanen bɛ fɛn min kan Sahel jamanaw olu kɔnɔna na l'Amérique jamana ni o États-Unis olu ka sɔrɔw bɛ se ka yakubaya cogo min na ko hakili jagabɔ baara dɔw kɔni bɛ ka kɛ o kan an bɛ wagati min na i ko sisan Nouvelle Horizon ale kumalen don fɛn min kan adamadenya dɛmɛ hukumu kɔnɔna na Sahel jamana kɔnɔna na min ye Nations Unies kɔni ye ale kɔni bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ walasa maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababu ye ka u bɔ u sigiyɔrɔ la kɔni na olu bɛ se ka u yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogo min na Nouvelle Horizon hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko expertw ni olu ye kodɔnba ŋanaw ye olu ka ɲɔgɔn kɔni tɛmɛnen kɔfɛ min ye AES jamanaw kɔni ni o ye Mali Niger ale ni Burkina ko sini ale minisiriw kɔni ka ɲi ka ɲɔgɔn ye kɔni kɛ walasa jamana 3 in ka laɲini olu bɛ se ka lawaleya cogo min na Nouvelle Horizon hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko funteni ale kɔni bɛ ka bɔ ni barika ye ka fara kurantigɛ fɛnɛ kan ko yala an bɛna se ka nin fila kun wa ɲininkali tɛ mun sɛmɛnen bɛ o jaabi tɛ n bolo fɔlɔ le soir de Bamako naam Bamako la ko Mali kura taasira tako 2nan sini gouvernement ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni ka ɲi ka tɛmɛ o kɛnɛ kan ko yala a bɛna mɔgɔw bɔ jate ale ni kunpan na wa ɲininkali tɛ mun sɛmɛnen bɛ ale ni kunpan ka to siga wala ayiwa d'accord soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko ka kɔ min ye AES ministriw ka ɲɔgɔn ye kɔni ni o bolodalen no sini ko a kulomabaw jamana 3 ninnu kɔni kulomabaw ni o ye jɔsenbaw ye k'olu kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɔni na Wagadugukaw olu fɛ yen soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye yɛlɛma o bɛ se ka don an ka
lakana ta fanfɛla na cogo min na o de hukumu kɔnɔna na ko sigikafɔ dɔw kɔni bɛ sen na waasa an ka finitigilakaw olu ka tariku kɔni fɛnɛ bɛ se ka kɛ gafe ni ka a lakale donna nataw la ko baaraw olu kɔni kɛra kunungo kulubakaw olu fɛ yen Soirée Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ Soirée Bamako kumalen bɛ ko nin kɔni ye tasharankaw olu fɛ yen nɔ ni a bɛ Gawo mara kɔnɔna na ko nin kɔni ye maramafɛntigi dɔw kɔni donna ye minnu ni olu bugunatigɛ kɔni ma dɔn u kɔni ye dugu kɔni bakan bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ni ka taa ni a ye yɔrɔ la yɔrɔ min ni o kɔni ma si dɔn Soirée Bamako ale ka laseli don an bɛ sɔrɔli kɛ n'ale. Awɔ ne y'o minɛ kɛ ɲaare Bamako bamba ɲaare ko maya ye sanga maya ye waati Bamako ko tɛ mais tɔgɔtigi ko tɔgɔti buru nafolo bɛ se ka ban mais tɔgɔ kɔni bɛ to ko mɔgɔ bɛ se ka fɔ nafolotigi kɔrɔ filɛ ko kɔni bɛ taa kan hali nafolo banna mɔkɛ de y'o fɔ ne ye ko hali nafolotigi bin na ko mɔgɔw b'a fara kan nafolotigi kɔrɔ ko waritigi kɔrɔ ye nin ye koyi karisa y'a tile kɛ a y'a tile kɛ e yɛrɛ m'o fɔ a y'a tile kɛ bɛɛ n'i tile bɛɛ n'i waati maintenant kuma ne bɛna cɛ mun tɔgɔ fɔ ye a y'a tile kɛ a y'a waati kɛ mais bi mɔgɔw ɲinina ko mais diɲɛ b'o cogo la sɔrɔmuso tigiw don o tɔgɔ tun b'a la nafolo tun b'a kun jɔyɔrɔ tun b'a bolo a tɔgɔ ye Malamine Mamadou Lamine Tunkara u b'a fɔ Malamine ni ne siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ka mɛn Allahu akbar en 1998 ale de kɛra chambre de commerce ɲɛmaa ye k'a sɔrɔ a b'a sangana ka waati la a b'a ka waritigiya la ni ne siɲɛ fɔlɔ ka n tɔgɔ ye mɛn Malamine Allahu akbar bon ale Malamine c'est un homme d'affaires malien un riche homme il était le consul honoraire de Côte d'Ivoire au Mali il était le président en exercice du port autonome d'Abidjan à Bamako Otumbabolo Alassane de Adama Kasso Alassane est premier ministre il était le représentant de la marque internationale voiture Mercedes au Mali il était le promoteur des garages modernes Mercedes de Sogoniko il était le président de la chambre de commerce de Limois voilà quoi. Il était à l'origine de la foi qu'on appelle FEBAC actuellement en 99. C'est lui qui était le 14 février 98, il a été élu président de la chambre de commerce et d'industrie du Mali. C'est lui qui a créé les premiers bus de transport urbain à Bamako qu'on appelle Tababus. Tababus ni Bamabus non. Bon, Tababus elle a créé avec les voitures Mercedes. Après Bamabus Tougurako. Après Djara Transport Tougurako. Djema Transport. Transport Banoumunche. Bali Transport. Compagnie de transport urbain au Mali. Ils ont voulu concurrencer les Sotraman. Mais Sotraman au lieu que Soma Kafsanou donc Yubi. Sotraman est dans tout là. Donc, mais fin carré mais c'est lui qui était à l'origine. Il voulait moderniser le transport urbain de Bamako en créant Tababis. Ensuite, il y a eu Bamabis, Djara Transport, Djema Transport. Nous n'y avons pas que parce que Bamako Tama c'est que ça. Et puis, car nous n'avons pas Bamako Kona nous fait quoi. Donc, o cɛ minnu b'a fɛ ko ale de ye Malamine waati dɔ la a tun bɛ Badalabugu a Madini kɛrɛfɛ mais sisan n t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na. n'a y'a fɔ cogo min na a y'a tile kɛ. a y'a tile kɛ Malamine Malamine tun kɛra mala an b'a fɔ ni waati na mais an ma hakili jigi don a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o ma dɔn ma hakili e ma bɔ e ko mɛlɛ ka tɔgɔ nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'ale tɔgɔ mɛn. e ko i tiɲɛ fɔlɔ ka tɔgɔ mɛn donc ale fana kɛra ɲɛmaa ye chambre de commerce la ale donna mɔgɔ mun ɲɛna o ye Dramane Hamidou Touré Darhat ale fatura n t'a dɔn n'i y'a tɔgɔ mɛn. n'o fana tɔgɔ mɛn. ale fana tun ye kotigi ye Dramane Touré Darhat ale de tun ye ɲɛmaa ye ale fatura donc ale nana Malamine nana Malamine bɔra Bakisi terikɛ nana Jamil Bita bon Jamil Bita fana o waati la a y'a sɔrɔ kotigi don fɛn b'a bolo transport tun b'a bolo imprime b'a bolo chambre de commerce b'a bolo mais ni waati na a bɛ politique de la ko jiginnen dɔ dɔɔni mais a bɛ ale i yɛrɛ ɲuman fɛn bɛɛ n'a wagati donc ale bɔra mankan dɔɔni kɛra élection ma se ka ɲa u ye collège transitoire kɛ u y'a di Mamadou Tieni ma Tieni Konate Mamadou Tieni Konate
il y a élection organisée, il y a des YouTube Batilima. YouTube Batili, il y a Flana de là, mais Flana de Menyabolo. Quoi aussi, ça, voilà, à Biromine côté. Avec critiqué mon bolo. On m'a crié follow. On m'a crié follow. Ah, mais à Pamboulo. Il y a Dala. Mais on m'a dit à la follow parce que Kirimake. Fango follet. Voilà. Dans l'affaire de Covid. Donc, il y a Dala. Mais Kirimake. Ni Kirikera, ni Djebora. Amzeka Fomunde. Maintenant, qu'au fait? Maintenant, il y a Kalata Vrake. Manju Sempara de la chambre de commerce Niamay. Mais où Niamay follow, il y a deux autres travailleurs. Marché de Solo. Marché de Solo boulangerie de Solo. Voilà. De Solo Traoré, il était un député à l'Assemblée nationale. Il était le premier questeur de l'Assemblée nationale aussi. Il était le président de la Chambre de commerce du Mali, c'était un homme politique. Et il était le député de Kolokani. C'est là. C'est lui le promoteur de la... Il avait une boulangerie. Il y a un Bamako Watimina sur le Bakari Godogo. Il y a un Bamako Watimina sur le Bakari Godogo. Maintenant, il y a un boulangerie. Farafin boulangerie. Tu vois que tu as ramené. Il y a un boulangerie. Voilà. Mais au boulangerie, c'est ça. Kabourou Gla. Kabourou Gla. Tu vas oublier que tu as ranké en nous faire. Tu as ranké la carimine. Oui, tu sais que boulangerie. Il y a 15 ans. Voilà. Mais c'est ça. Ni te mena boulangerie à Sangabino. Voilà. Kobena Wati. Kobena Wati. Tu vas oublier tout le taranké. De ce que Bourou fait. Tellement Bourou Koukaï. Sacré bagage. Alors, quand même. Merci. Le flash. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Qui faut dire d'agir awo mais fin dɔw bɛ yen i b'olu maa mun ka fɔ cogo dɔ ka mamu d'accord an ka to bagara to ok ka mamu non non olu ti fɔ directement a ti fɔ directement ayi ba ka fɔ bagare d'accord mais o fana bi mɔgɔ hakili jigala o mɔgɔ hakili bi jigala o awo mais fɔcogo wɛrɛ b'a la mɔgɔ hakili b'a fɔ cogo di sisan n ka fɔ cogo di par exemple Manju Sempara nana Bashir nɔ la min ni ale kɔni minɛnen don an bɛ waati min na ko sisan a minɛnen don ale ye mun fɔ n k'a bɛ kaso la ni waati na awɔ kaso voilà kaso ka girin ni minɛni voilà ko kuma mun de y'i cɛ ko n fɔ cogo voilà ko mun de y'i ɲa fɔ cogo voilà d'accord n b'a fɔ i bisimila fɔ i ka kɛnɛ wa n bɛ Ala tanu ko bɛ cogo di ko ka fisa bamananw ko sɔrɔ o sɔrɔ yɔrɔ kun ɲɔgɔn sɔrɔ t'u la o ye tiɲɛ ye ko gɛlɛya cogo cogo n'i yɛrɛ sera ka bɔ a la o ɲɔgɔn tɛ a tɛ ka kɛ mun na yɛrɛ kun sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ a gɛlɛya cogo cogo ni ɲuman bɔra la i bɛ Ala barika da Alahu ko se o se se yɛrɛ la ɲɔgɔn tɛ o ye tiɲɛ ye o fana kɛra cogo cogo i dusu ko mana kɛ cogo cogo se yɛrɛ la o yɛrɛ de ka ɲi o ka ɲi maîtrise en soi o ɲɔgɔn tɛ o ka ɲi ko doni o doni yɔrɔ dɔn ɲɔgɔn t'u la o ye tiɲɛ ye o fana ye diɲɛ ɛ cogo di e mana ko dɔn cogo cogo ne tɛ yɛrɛ dɔn o ye fu ye o kɔni i ye dɔnni kɛ cogo cogo n'i tɛ i yɛrɛ dɔn o ye fu ye kana fɔ sa siga t'o la dɛ siga foyi t'a la siga foyi t'o la fo k'i yɛrɛ dɔn dɔnni bɛ daminɛ n'i yɛrɛ dɔn ne o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka fɛn wɛrɛw dɔn dɔnni bɛ daminɛ n'i yɛrɛ dɔn ye kɔfɛ i bɛ t'o ɲini k'a dɔn bamananw se kuma na tɛ cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko ni jurufilɛ bɛnna kɔlɔn kɔnɔ ko fo juru wɛrɛ sinati bɔ ni jurufilɛ binna kɔlɔn kɔnɔ ko fo juru wɛrɛ sinati bɔ o ye tiɲɛ ye a b'a fɛ mun de fɔ n b'a faamu adamadenya la ko mana ye sɔrɔ cogo o cogo fo mɔgɔw de fana ka dɛmɛ don i ma walasa i bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ a ye dɔ fana ko ne ma ko n'i y'a mɛn juru bɛ m'an bolo o b'a sama ko dɔ de tɛ fɛ ka bila o don ni dɔ y'a bila sa sira samali la i b'a kuru k'a fara ɲɔgɔn dɔrɔn ka taa n'a ye n'a ye sama sege kun dɔ in bɛ dɔ de bolo o b'a fɛ mun de fɔ fana la o b'a fɛ k'a fɔ n'i ye ko gɛlɛyalen ka se niveau dɔ la si t'a fɛ k'a bila de sinon ni kelen jɛra o y'a ko bannen ko n'a fɔra i k'a to ten i ma sɔn ko a to Ala kama i ma sɔn ko i b'a to fu kama fu e kɔni ma to fu kama parce que a mɛn o mɛn a na baw ko n'a fɔra i k'a to i ma sɔn karisa a to Ala kama i ko ayi ko n'u y'u to i b'a to fu kama i b'a to fu kama dɛ
parce que a mɛn o mɛn i n'a to don dɔw donc a to fɛn dɔ kama o ka fisa i k'a to fu kama. Alahu akbar kuma faamu n b'a fɔ i bisimila an bɛ don ɲɔgɔn na bi. bi ye araba février kalo tile 14 san 2024 an bɛ sunkalo makɔnɔ kalo de la dɛ. an ta bɛ daminɛ bi. aw ta bɛ daminɛ bi tubarikala aw ta ye tile 40 de ye tubarikala a b'a daminɛ cogo di a b'a kɛ cogo di. ka kɛ cogo di. k'a daminɛ waati min na ka fori waati jumɛn an ta b'a daminɛ fajiri k'a bɛn fitiri aw ta a bɛ ban waati jumɛn. bon an ta bɛ dépend yɛrɛ kɛcogo la puis an ta ni aw ta kɛcogo tɛ kelen ye. a bɛ daga ayiwa tubarikala. an b'a daminɛ le sɔrɔ o ye faso ka fasiri ye a fɛrɛ tɛ fɔlɔ mun de b'a kɔnɔ. fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumalen don fɛn min kan o de ye ko mali kura biométrique walima souveraineté numérique o bɛ tali kɛ ko fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ mansimafɛnw kɔni ye min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli min baara kɛra ni a bɛ fɔ o ma ko recensement administratif ni o ye ka jatew kɔni dɔn ni y'a fɔ o ma ko wɛrɛ ko dɔnni kɔrɔ minnu kɔni bɛ yen k'olu kɔni bɛna remplacer fɛn kuraw dɔnni kuraw kɔni bɛna bila olu nɔ na o gafew kɔni dira kununko camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni ma ni o ye colonel Asimi Goita ye baada ninnu kɔni kɛra Mali Jawo ni ale CNT ɲɛmaa kɛra ale fɛnɛ ɲɛna gafe ninnu kɔni dira Ablaye Mayiga kɔni fɛ ni ale kɔni ye mara cɛbɔli di minisiri ye ni gouvernement ka kuma lasela fɛnɛ don Esor Alibi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye lakanako ta fanfɛla olu tariku olu bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na ni ka kɛ gafe ye wasa don n'a nataw la a bɛ se ka lakale o baaraw kɔni fɛnɛ bɛ sen na a bɛ fɔ min ma ko défense nationale notre histoire militaire mérite d'être bien comptée. compté et raconté. a kɛ gafe ni don n'a nataw la a bɛ se ka lakale mɔgɔw ye. hali bi ani Esor bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko Côte d'Ivoire ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka dadumuni fɛn dɔw bɛ yen ko olu kɔni tɛna bɔ ka taa jamana dɔw kɔni na fo kalo 6 ko kɔni ka ɲi ka kɛ sababu kɔni ye an fɛnɛ ma ni ka se k'an ka sɛnɛfɛnw ka olu fana don ba la ni ka olu feere sɔngɔko ɲuman na Esor ale ka laseli don. indépendant ka laseli ye jumɛn ye. indépendant kumana fɛn min kan o de ye logements sociaux hukumu kɔnɔna na ko ale kɔni dabɔra ni ka degun kɔni bɔ maliyɛnw kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni se kɔni tu u seba tɛ u ye hukumu kɔnɔna na ko maa dɔw kɔni fɛnɛ bɛ so kofɔlen ninnu kɔnɔ ko u tɛ a wari kɔni sara ko sɔni ko olu kɔni bɛna gɛn ka bɔ so ninnu kɔnɔ ka kɛ ni musaka sarabaliya ye. indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye waribɔ misɛnninw ye n'a bɛ fɔ o ma ko microfinance UEMOA gun kan san 2023 tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la septembre kalo kɔnɔna na ko jurumu kɔni donna olu kɔni na k'a bɛ taa sefa wari miliyari 7 ale ni a kunkanfɛn o la. indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kiriko ta fanfɛla na san 2024 kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko cour d'assises de Bamako ale baaraw kɔni bɛ sen na maa minnu ye cakɛda min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko société EMTI maa minnu kɔni ye o baara kɛ ko san 15 kaso kɔni o dira u ma. indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye ka concurrence cɛjugu kɔni kɛ ni faso kɔni a bɛ fɔ min ma ko concurrence déloyale ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira kɛrɛnkɛrɛnnenya la korema mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko faso kɔni ye min perdu ka kɛ ni wale cɛjugu in kɔni k'a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 12 la. indépendant ale ka laseli don. ayiwa indépendant bila kɛrɛfɛ l'indicateur de nouveau ka dayɛlɛ. indicateur de nouveau ale kumana fɛn min kan kiriko ta fanfɛla kɔni na ko an ka samatasɛgɛw ni u ye aigle du Mali ye ko olu ka supporter kuloma dɔ kɔni an bɛ waati min na i ko sisan ko plainte kɔni donna ale kɔni kama ka kɛ ni a ka walew dɔ kɔni ye kan tɛmɛnen na Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen. indicateur de renouveau hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Sogonikɔ ale commissariat kɔnɔna na ko nin kɔni ye maa 7 bɔnko minnu ni olu kɔni tun bɛ binganni wale ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma ko tɛgɛ kɔni kɛra u la Sogonikɔ ale commissariat mɔgɔw olu fɛ. indicateur de renouveau hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kunnafonidi ta fanfɛla kɔni na ko kununko ko arajo kɔni tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ko arajo nacogo Mali la da kɔni donna o la kununko ni ka o fɛsɛfɛsɛ mɔgɔw ye.
kɛnɛya ko ta fanfɛla na kɛrɛnkɛrɛnnenya la palu ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ni o yɛrɛ bamanankan na ni sumaya don ko farafinna gon ka denmisɛnnin kɔni ba tan bɔyɔngo k'olu de kɔni vaccinena ka kɛɲɛ ni bana kofɔli a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na indicateur de renouveau hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa bafula bɛ ale ni mayinakaw olu fɛ yen nɔ min ye da dumuni sɔngɔ kɔni ko o kɔni bɛ ka yɛlɛ an bɛ wagati min na i ko sisan bafula bɛ ale ni mayinakaw olu fɛ yen indicateur de renouveau ale ka laseli don. ayiwa nouvelle horizon ye mun fɔ. nouvelle horizon ale kumanen bɛ fɛn min kan sahel jamana olu kɔnɔna na l'amérique jamana ni o états-unis olu ka sɔrɔw bɛ se ka yakubaya cogo min na ko hakili jagabɔ baara dɔw kɔni bɛ ka kɛ o kan an bɛ wagati min na i ko sisan nouvelle horizon ale kumalen don fɛn min kan adamadenya dɛmɛ hukumu kɔnɔna na sahel jamana kɔnɔna na min ye nations unies kɔni ye ale kɔni bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ waasa maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababu ye ka u bɔ u sigiyɔrɔ la kɔnɔna olu bɛ se ka u yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogo min na nouvelle horizon hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko experts ni olu ye kodɔnba ŋanaw ye olu ka ɲɔgɔn kɔni tɛmɛnen kɔfɛ min ye AES jamanaw kɔni ni o ye Mali Niger ale ni Burkina ko sini ale minisiriw kɔni ka ɲi ka ɲɔgɔn ye kɔni kɛ waasa jamana saba in ka laɲini olu bɛ se ka lawaleya cogo min na nouvelle horizon hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko funteni ale kɔni bɛ ka bɔ ni barika ye ka fara kurantigɛ fɛnɛ kan ko yala an bɛna se ka nin fila kun wa ɲininkali tɛ mun sɛmɛnen bɛ o jaabi tɛ n bolo fɔlɔ. le soir de Bamako. soir de Bamako. naam Bamako la. ko Mali kura taasira ta
an balimaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka fɛnkɔrɔbaw mande ani a lamini bamakɔ o ni a tɛnkudugu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an ka foli ani waleɲumandɔn o ni barikada bɛ ka taa aw ye. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye an sigitɔ ye an ka bi laseli kɛnɛ kɔnɔ. Laseli min ni a bɛ kafari ka lase aw ma aw denkɛ o ni aw mɔdenkɛ fɛ Mohamed Jose Traore. Fɛɛrɛw tigɛba o ye Alidu Ture ye. Aw sɔgɔlen don aw ka radio mandi la bɛɛ ani kelenya radio. Radio min bɛ ka fɔ a tɔgɔ dan bɛ Ala ka tile la bolo tɛ se ka tile min kunbɛn tuguni. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka bi laseli ni o bɛ tali kɛ don kibaru kɔnɔ laseli kan n'a bɛ daminɛ ni aw ka bi kɔnɔnajɛlenya kan o ni aw ka bi bilasirali kan ye. O laseli kɛrɛnkɛrɛnlen o tɛna lase aw ma bi ka sababu kɛ waati ni a koronw ye. Jamana bi gɛlɛya kɔnɔ ni o ye kuranko gɛlɛyaw ye. A dɔ la n'i ye kuran sɔrɔ waati min i b'i teliya yaasa sini baaraw ka se ka olu dalakuru yaasa o kana se ka taa ka aw cɛkɔrɔbaw o ni aw musokɔrɔbaw ka lamɛnni dan. O kama aw ka bi kɔnɔnajɛlenya kan o ni aw ka bi bilasirali kan o tɛna lase aw ma bi ka Ala deli kɛ hali bi jamana in bɛ kuranko gɛlɛya min kɔnɔ Ala ka a wuli ka bɔ an kan. Sababu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bɔ kɔrɔn a bɛ bɔ tilebi a bɛ bɔ baba. Ala ka sababu nati yaasa nin kuranko gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan a bɛ se ka wuli cogo min. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an b'a fɔ aw ye ko aw bisimila aw ka bi don kibaru o kɛnɛ o kɔnɔna na. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fɛnkɔrɔbaw an b'a fɔ aw ye ko aw dangana ko kura aw ka bi don kibaru o kɛnɛ o kɔnɔna na. Kunu tarata o kun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min sigilen don aw ka arajo minnu bɛ ka fɔ aw bɛ o lamɛn o tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka arajo yɛrɛ ni o ye kuma fiɲɛ sira min bɛ tɛmɛ bara kɔnɔ ni aw bɛ aw to aw ka sojuw la ka olu lamɛn. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ ka ne lamɛnni min kɛ sisan aw bɛ ka lamɛn kuma baara min fɛ o kuma baara in ni o ye arajo ye. O so minnu bɛ ni anw bɛ kuma o bon kɔnɔna na o don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigilen bɛ o kama février kalo tile 13 dɔw ma. O kɛnɛ sigira anw fɛ yan Bamakɔ tarata tɛmɛnen ni o ye kunun tarata ye ka kɛɲɛ ni février kalo tile 13 ye san 2000 ani san 20 ani san 4. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɛnɛ in a sigira kunnafonidilaw ka soba min bɛ yen ni o ye maison de la presse ye. Kɛnɛ in sigira ye. Kɛnɛ in yɛrɛ bonya ni a nafa kama u ye ɲɛfɔli kɛ arajo yɛrɛ nafa min bi a la o ni arajo yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka adamadenyaw la o ni jamanajɔ baaraw la. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ anw yɛrɛ ye ɲininkali tɛngu an ka jafilɛsoba min bɛ yen ni o ye ORTM ye o ɲɛmaaba ni o ye Alasani Jɔmele ye. A ye dantigɛli kɛ an ka kuma baaraw la a ye min sɔrɔ ka lase an ma arajo tɔgɔla don kunkan kɔrɔfɔw la. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'an tulomada o laseliw fɛ. Ne b'a fɔ o ɲininkali la n bɛ fɛ k'a fɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen radio tɔgɔla don don février kalo tile 13 an b'a ɲɛnamaya. Bon, bitan an ka autorité y'a fɔ k'u b'a kɛ sous la forme de la cohésion, la concorde nationale parce que an b'a dɔn ko radio bɛ rôle caman de jouer an ka jamana in kɔnɔ yan. Kabini ne bɛ radio Mali ORTM ɲɛmɔgɔya la bi mais an b'a dɔn ko n'i ye histoire lajɛ a ko daminɛna kabini indépendance ma se depuis 1957 ka ta radio Sudan na ka na radio Mali la ka bɔ radio Mali la ka na RTM na ka bɔ RTM na ka na ORTM na ka bɔ ORTM na ka na ORTM filanan na parce que ORTM filanan ye diffusion bɔra o kɔnɔ. Donc c'est pour dire que vraiment radio jɔyɔrɔba de b'anw ka communauté kɔnɔ o de y'a to kabini a daminɛ la an ka ɲɛmɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ k'u ka radio so sigi région bɛɛ kɔnɔ pour que an ka se ka couverture totale kɛ ka information distiller ka kunnafoni ɲɛnamaya di mɔgɔw ma. Donc bi k'a fɔ ko an bɛ kɛnɛ min kan moi je pense que c'est tout à fait normal et c'est très important. Mɔgɔw kun y'a fɔ ko médias sociaux nalen ko radio tɛna si sɔrɔ n'an y'a ye k'a fɔ ko alhamdulilayi radio bɛ ka taa parce que bi kunnafoni di ka kunnafoni ɲuman di k'a sɛgɛsɛgɛ radio sow de bɛ se k'a di. Voilà, donc moi je pense que c'est vraiment une journée très importante. Welekan min bɛ ne fɛ ka a las'u ma o de ye k'a fɔ ko baara o baara n'i bɛ fɛ k'a kɛ i b'a ɲini k'a baara dɔn
an y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ don an ka profession in kɔnɔ bi u m'a ɲini k'a dɔn bon mais min yɛrɛ ka gɛlɛ o de ye k'a fɔ ko u yɛrɛ tɛ fɛ k'a ɲini k'a dɔn o de ye problème yɛrɛ ye bon je pense que baara mana kɛ cogo o cogo n'i y'a ɲini k'a dɔn n'i y'a ɲini k'a faamuya o de bɛ se k'a nɔgɔya i bolo donc ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bi ka kunnafoni ɲini ka ko ɲini k'a dɔn ko gɛlɛn tɛ bilen o i bɛ don réseau kɔnɔ i bɛ fɛ ka min ɲini i b'a sɔrɔ donc ne b'a ɲini bɛɛ k'i kalan vraiment avant que i ka don profession in kɔnɔ bɛɛ ka kalan ɲini k'a dɔn il y a l'éthique, il y a la déontologie profession bɛɛ n'a ka éthique n'a ka déontologie don n'i y'o dɔn déjà fɛn dɔw bɛ yen i tɛ se ka bin a kɔnɔ quoi donc ne b'o de ɲini denmisɛnninw fɛ vraiment u ka taa hali doyen an minnu ye doyen ye nous sommes prêts k'u accompagner parce que métier min don je sais que intérêt b'a kɔnɔ bi on n'a pas besoin k'a fɔ k'i bɛ taa radio so jɔ ou bien ka télévision so jɔ i ka téléphone kɔnɔ i bɛ se ka fɛn caman kɛ i bɛ se ka kunnafoniw cari i bɛ se ka jaw ta i bɛ se ka traiter i bɛ se ka kɛ cogoya min y'i diya donc c'est devenu très facile mais aux facilités kɔnɔ il faut faire beaucoup attention surtout qu'an bɛ jamana min kɔnɔ bi ka kunnafoni kuntanw di mɔgɔw ma a ka teli ni fɛn bɛɛ ye bon a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ min ye bɛɛ kan k'a dɔn donc il faut faire beaucoup attention. o tɛmɛnen kɔ soba min bɛ yen ni ale ye haki ye ni ale ka caw bɛnnen don arajow kɔlɔsili ma o ni k'u tɔbɔtɔ yaasa o kana se ka sariya sɔsɔ baaraw kɛ o ni arajo yɛrɛ ka hakɛ ye min ye ko o bɔ yaasa arajo hakɛw bɛ se ka dafa o soba min bɛ yen ni o ye haki ye a ɲɛmaaba dɔ bɛ yen ani a ye barosigi kɛ nin kɛnɛ in kan ni o ye karamɔgɔ jalo ye a ye dantigɛli kɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in kan an ye ɲiningali minnu tɛngu a la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ ale yɛrɛ ka dantigɛlikanw na. ɲɛma asalamualeykum. waaleykum salam. yala i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an lamɛnbaaw ye a ka sabu kɛ anw kɔni b'i dɔn wa an b'i jɔyɔrɔ dɔn jamana in kɔnɔ nka bi ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye bamakɔ mali arajow bɛɛ lajɛlen ka don kɛrɛnkɛrɛnlen don aw nana o kɛnɛ kɔnɔna na yala e yɛrɛ ye jɔn ye kɛnɛ in. ne tɔgɔ abdulaziz musa jalo n nana bi arajo. an balimaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛkɔrɔba an balimaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balimaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka fɛnkɔrɔbaw mande ani a lamini bamakɔ o ni a tɛnkudogo kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an ka foli ani waleɲumandɔn o ni barikada bɛ ka taa aw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye an sigitɔ ye an ka bi laseli kɛnɛ kɔnɔ laseli min ni a bɛ